An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛdɔ ye juma ye bato fɛn min kan fɛ a bɛɛ lajɛlen a minɛba ye masaramani ala k'an ka bato kɛlen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazarasan kalo 7 juillet kalo do bi o tile 15 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ ye saliba kalo ye an balaran k'a fɔ bi o tile 16 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1443 san dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladan k'a fɔ cakɛda min b'an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsin bɛ dongo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ma olu ka san jatew bɔra k'a yɛrɛ k'a fɔ ko miliyari 1 ani miliyɔn 266 ko de wari min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o taara yuruguyurugu sira fɛ o ko kɛra cogo min na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o kumaw kun bɛ sɛnɛ n'o ye terrain ka se k'ale kɔni dilan ni k'ale baaraw bila sen kan terrain ka se ka taa turu cɛ ka i kaw fɛ o baaraw kɛra kabini kunna seninko o ko kɛra nisɔndiyakoba ye cheminot baarakɛlaw ka taa se maa dɔw ma minnu b'u ka nisɔn yɛrɛ o la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi fɛɛrɛ jumɛn de bɛ bi n'i y'a sɔrɔ o kan ka sigi sen kan jamana in basigi lafiya kama kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la kununko dugabukaw fɛ kunnafoniw yɛrɛ k'a fɔ ko cɛ dɔ ale kɔni juru don a yɛrɛ kan na ka k'a yɛrɛ sata ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kɔnɔwarikɛw ka jamana kɛlɛkɛjɛ maa 49 min n'i y'a sɔrɔ minɛnen b'an ka jamana kɔnɔ na bɛɛ bɛ k'i ta fɔ o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ dugabukaw fɛ kunnafoni y'a yɛrɛ k'a fɔ kununko an b'a ladan k'a fɔ ko maa wulila ni cɛ dɔ ni ka taa ale sɔrɔ a kɛlen bɛ ka kan don juru la a kɛra so ye ni ka k'a yɛrɛ sata ye a yɛrɛla k'a fɔ ko kabini kunna seninko an balana k'a fɔ arabado ko a tun y'a laɲini k'a fɔ k'a b'a yɛrɛ fili kɔlɔ kɔnɔ na maaw kɔni de girinna fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka don a ni o cɛ o kɛlen a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔni ko n'ala sɔnna ma k'a tɛ taa waati jan yɛrɛ la ko ale kɔni b'a yɛrɛ fɔ ko siga foyi kelen t'a la maaw hakilila k'a fɔ ko jama fɛrɛ n'a kun y'a minɛni min kɛ n'o kɛra arabado ka hakilisigi kumaw fɔ ko n'a ka bannen kunu sufɛ ni k'a dugujɛ kununko yɛrɛ la fiɲɛ dɔ wulila o kɔni de kɛra so ye a ye wulikajɔ yɛrɛ de kɛ ka taa juru dɔ a yɛrɛ kan na maaw kɔni ɲɛna sagolen an balaran k'a fɔ o kɛra so ye ka taa sɔrɔ a kɛlen bɛ ka k'a yɛrɛ sababu ye nka sigirala maa caman ka fɔ la an ye dugabugu ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko man yɛrɛ n'i y'a jateminɛ dɔw ka fɔ la ko hakili caw na sɔrɔ a la du kɔnɔna na ko a bɛ sanga janbɔ ko jateminɛ dɔw bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a hakili kɔni k'o cawlen bɛ kuma kɔrɔmara tɛ dɔwɛrɛ ye a kɔni kɛra yɛrɛ sata ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala hakila fɛn fɛn min na ni k'an bila nin siraw kan ala ka hakilaw ni k'an kisi o ma n'a kɛra bana ye ala k'an kisi a ɲɔgɔnɛ banaw ma n'an bɔra ye an balaran k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kulu min bɛ yen n'olu bɛ wele ko OCLEI olu cɛ dɔ yɛrɛ de ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ sɛgɛsɛgɛli k'o sigi sen kan an ka foroba cakɛdabaw k'a dɔn bi nafolo minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ di a bɛ taa sira jumɛn de fɛ dongo juguya ni yuruguyurugu yɛrɛ o kɛlɛli k'o baaraw sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ na o kulu in n'a ɲɛmaa ye Mumini Gindo ye olu ye ɲɛfɔli kɛ u ka san baarakɛtaw la baara minnu kɛra u da sera ma sɛgɛsɛgɛliw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko miliyari 1 ni miliyɔn 200 ni miliyɔn 66 ko de ye wari min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u taara dongo juguya ni yuruguyurugu o nɔfɛ baara min kɛra min ka dɔn k'a fɔ cakɛda minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ nin baara ninnu ma n'o ye jɛkulu kɛrɛnlenw ye olu dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin min kɛlen filɛ ko a bɛ fɔ san o san nka ko a fɔli tɛ dɛ ko ka furaden ɲini a na min ka dɔn k'a fɔ Modibo Makalu ale b'a hakila de OCLEI ka nin baara in kan a ye min fɔ o filɛ n'i ye nin miliyari 1 ni 200 ni 66 in ta ale bɛ se ka kɛ Mali fonctionnaires Mali baarakɛlaw san 1 ni tila Mali baarakɛla bɛɛ minnu bɛ baara kɛ jamana bolo olu sara san 1 ni tila de bɛ bɛn 1266 miliyari ma n'o ye miliyari 1 ni 200 ni 66 ye ani fana dɔgɔtɔrɔso min dira an ma Maroc jamana masakɛ fɛ kɔsa in na n'a bɛ fɔ a ma ko hôpital mère enfant a b'o ɲɔgɔn 126 ɲɔgɔn de sɔrɔ an baladan k'a fɔ nin tun ye Modibo Makalu kan ye professeur Clément Dembélé olu yɛrɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ka jɛkulu sigi kun ye ko ka dongo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ
ale yɛrɛ ko nin min kɛlen filɛ ko kunda fɔli la ko a kan ka waleya de an ka lamɛn. Minnu b'a dɔn o tile b'a dɔn k'a fɔ k'a tɛgɛ ta don o don ka maaw wele k'a fɔ nin wari hakɛ suɲɛna a bɛ ta nin y'a san joli ye ne ko san o san miliyari 250 de bɛ suɲɛ ɲinan ni san 5 de ne b'a fɔ san o san miliyari 250 de bɛ suɲɛ Mali kɔnɔ donc bɛɛ b'o da dɔn ka taa mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ nin wari hakɛ suɲɛna o tɛ maliyɛnw ka ko ye koyi an b'o ɲini u fɛ koyi nka jɔnni de y'a suɲɛ an ka wari min suɲɛna o bɛ segin ka na kɛsu kɔnɔ cogo di minnu y'a suɲɛ olu ɲangata min kan o ɲangata ka da o kan an b'o de nɔfɛ o dɛsɛlen b'o de la wari hakɛ min suɲɛna n'i y'a fara ɲɔgɔn kan i bɛ Mali chômage kɛlɛ k'a ban i bɛ bɛn mɔgɔ 2 de ka baara ma olu bɛ se ka baara sɔrɔ o kɔrɔ ko Mali ɔkɔliden bɛɛ bɛ baara sɔrɔ yugu kɛlɛ ni ko i b'a kɛ bi minnu bɛ mɔgɔ bali k'a kɛ n'o ye bɔlɔlɔ baara n'u b'a fɔ ma tubabukan na ko ka digitalisation kɛ o bɛ se ka k'a dɔ ye mɔgɔ min ye baara min kɛ a bɛɛ bɛ internet sanfɛ. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye professeur Clément Dambélé-Kane ye a fɔra cogo min na ko a fɔli tɛ dɛ ko k'a baara yɛrɛ n'a dɔnna k'a fɔ bana in ko san o san k'a bɛ yen munna bana in tɛ furakɛ de ye olu ka kuma kolomayɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye bana kunbɛn de ka fisa ni bana furakɛ ye fɛɛrɛ bɛ ka kɛ k'a kunbɛn o ka fisa k'a fɔ san o san ko nin nafolakɛ in ko a donna jamana kɔnɔ na k'a sɔrɔ ɲɛ ti sɔrɔ a la k'i k'a dɔn ko bɛ kɛ cogo n'i ka fujinɛ ta ni ka ɲɛ tɛ fasodenw ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an balɔnna ka kɔnɔwarikaw ka cɛ 49 min n'olu minɛnen bɛ an ka jamana fɛ k'a sababu kɛ k'u nana sira min kan kunnafoni caman na an balɔnna ka fɔ hali n'i y'a sɔrɔ maa ninnu kɔni n'u kɛra maa ye maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u yɛrɛ jɛlen bɛ u nasira kɔni k'a ma kɛ jɛya kɔnɔna na maa caman bɛ k'i hakili di o ko kan o baara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛɛ senna bi ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ Abakar Sidiki Fɔnba ale ye CNT maa ye baara in kɛra cogo min na ale b'a hakili di a ko kan an ka lamɛn. O ka kan o ye Mali ka sariya dɔ de ye o ye Mali ka hakɛ dɔ de ye wa Mali ye o min kɛ an bɛ se k'a fɔ Korema yɛrɛ ka laɲini dɔ y'o ye ne Mali ma o kɛ sisan nin ko in bɛ yɔrɔ min na a tɛ se ka ɲɛdɔn parce que ko ɲɛdɔnnen tɛ MINUSMA yɛrɛ ka kuma lasela ye mɔgɔw bila fili la wa ONU yɛrɛ kɛra ka ale fana ka kuma nkalontigiya k'a fɔ donc falen bɛ kɛ cogo min a ka kan Mali k'a dɔn falen bɛ kɛ cogo jumɛn jɔn de bɛ falen jɔn tɛ falen bon yanni o cɛ fana Mali kan k'a dɔn ni jamana kan mɔgɔ joli bɛ yan ni jamana fana ka mɔgɔ joli bɛ yan nɔ an ko bɛɛ ɲɛdɔn ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ an ka dɔn min kan ka falen mun bɛ kɛ cogo min nin bɛ Mali ka hakɛ dɔ de parce que MINUSMA n'i y'a mɛn a bɛ yan Mali de fɛnɛ kama a tɛ se ka kɛ a yɛrɛ ma ten tɔ ko in bɛ cogo min na ko in janfa ka dun cogo min MINUSMA yɛrɛ y'a fɔ a ka résolution jalatigɛ kuma kɔnɔ ko MINUSMA ka cɛden minnu bɛ Mali la k'u caman ma former ka ɲa k'u ma kalan ka ɲa ko wa k'u bɛ ko dogodogo ni dogo caman kɛ mun jɛlen tɛ ko wa ko kuma caman min bɛ fɔ u ɲɛ u t'o kɛ donc ni nin ko in ye o ko dɔ da kɛnɛ kan donc a ka kan gouvernement ye communiqué mun kɛ n'a bɔra an ka ministre minnu bɛ ani jamana wɛrɛ cɛ kuma na ministre des affaires étrangères militaire la an b'u fo an b'u u kɔkɔrɔ wa an b'u dɛmɛ nin na sabula nin de ye laɲini wa nin de kan ka kɛ Mali ka hakɛ de ye nin nin ko in ye ko minnu ye an ka a ko tɔ ɲɛɲini parce que n'an ma o kɛ sisan an tɛ se ka ko bɛɛ ɲɛdɔn ni dɔ nana fara dɔ kan a dogodogo ni dogo a ka ca donc Mali y'a ka hakɛ dɔ de ɲini nin ye hakili la o tɛna se ka kɛ baasi ye. An balɔnna k'a fɔ nin tun ye Abakar Sidiki Fɔnba min ka dɔn k'a fɔ CNT maa don ale ka kuma tun ye nin ye nin hukumu kelen in kɔnɔna na Ismail Fane mouvement jamana kanu an ɲininkali k'ale yɛrɛ la baara in kɛlen ale hakili ye mun y'a la an ka Ismail Fane an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Ismail Fane ne bɛ mouvement jamana kanu n'o ye porte-parole ye ne. Ismail Fane an bɛ don min na i ko bi kumaw cayalen bɛ an ka jamana kɔnɔ k'o sababu kɛ Konowari ka jamana kɛlɛkɛcɛ ma 49 olu minɛnen bɛ an ka jamana kɔnɔ a kumaw cayalen bɛ baara in e b'a bila minɛ jumɛn kɔnɔ. Nin ko in bɛ cogo min na ni sɔrɔdasi minnu donna an fɛ Mali kɔnɔ a yira la k'a fɔ ko contingent minnu don olu bɛna mɔgɔ minnu nɔrɔ bila olu bɛna kɛ jɛkulu seginna ye o b'a yira k'a fɔ Mali tun b'a kalama k'a fɔ ko nin société in ani Ivoiriens ka contingent dɔ bɛ ka baara kɛ n'a fɔra ko nin contingent groupe seginna de mun bɛna mɔgɔ 7 nɔrɔ bila dɔw b'a yira k'a fɔ jamana b'a kalama mɛ mun fɔ maliyɛnw ye maa si tɛ don Mali kɔnɔ surtout ni ɲɔgɔn société belebele kɔrɔ wɛrɛ ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na baara kɛ olu ye fo ka na se groupe 7 ma olu ka na nɔrɔ bila ni groupe seginna ye dɔw b'a yira k'a fɔ jamana tun b'a kalama parce que jamana ka service secret bɛ o de kama mais mun nana ni furukufuruku ye parce que a fɔra ko alimaw ka sɔrɔdasi minnu bɛ MINUSMA kɔnɔna la ko ni entreprise de cɛsirilen don u ka munnaw ladonniw o n'a kɔlɔsiliw c'est que sûr maa dɔw ye entreprise in créer mais u yɛrɛ dogolen b'a kɔfɛ a dilen don mɔgɔ dɔ ma u bɛ sous-traitance kɛ ni Ivoiriens ka sɔrɔdasiw n'u ka défense niveau ye i bɛ taa sɔrɔ ni élément minnu bɛ ka na ni entreprise lakɔlɔsi
wari mu be sara u ye i bi taa sɔrɔ ni wari yɛrɛ ni tɛ don hali ivoirien ka kɛsu yɛrɛ kɔnɔna la donc ni ye mɔgɔ dɔw ye minnu yɛrɛ be baara kɛ u ka ministère de défense yɛrɛ kɔnɔna la a complicité an ka 2019 y'a sɔrɔ maa minnu be ka an mara jamana in kɔnɔ ka daminɛ i bi ka fanga kɔrɔ ala ka ɲin'a la régime kɔrɔ maa minnu kun b'o kɔnɔna la ni entreprise bɛ créer a tɛ komi n'a fɔ san kelen dɔrɔn i bɛ entreprise créer u b'u implanter dɛ depuis MINUSMA donna Mali kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ nin projet depuis alimaw ye nali daminɛ ni projet in baara daminɛna depuis ɲana ka se 2019 ma donc dossier bɛɛ bɛ monter dɛ k'a bila yani 2019 cɛ n'u ye ɲɔgɔn fama contrat kɔnɔna la wagati min na 2019 ninnu bɛna u bɛ baara daminɛ parce que a fɔra ko u ye baara daminɛ 2019 de donc n'i y'o jateminɛ 2019 2020 2021 2022 an ka dan ye i bɛ taa sɔrɔ ni san 3 kɔnɔ donc ni dossier bɛ labɛn yani i bɛ k'a yɛrɛ ka régime kun ka dafiri an bɛ an yɛrɛ ɲininka maa minnu tun bɛ défense la o wagati walima maa minnu tun bɛ commission de la défense la o wagati est-ce que an tɛ ɲininkali dɔ kɛ o comme an ka fanga tigilamɔgɔw bɛ enquête kɔnɔ n b'a dɔn tigitigi ni dossier in bi sɔn ka taa sɔrɔ depuis o wagati comme régime nana changer autorité minnu b'an kunna sisan olu bɛ ka ko bɛɛ fɛsɛ depuis fanga kɔrɔ ka wagati ka na fo sisan na i bɛ taa sɔrɔ u ye nin dossier in ye donc ni contingent in nacogo kɔrɔlen u bɛna nin nacogo façon na ka galon tigɛ c'est-à-dire u bɛ kɛ i n'a fɔ ivoirien ka sɔrɔsiw mais entreprise dɔ de bɛ a kɔfɛ mais u bɛ ko in dabiri ka kɛ ivoirien ka sɔrɔsi ka sɔrɔ a wari yɛrɛ tɛ ka don ka kɛsu kɔnɔ o de nana ni nin kɛwale in ye ni u nana ni sɔrɔsi fini ye dɔw ye ekɔlidenw ye dɔw ye dumuni tobilaw ye dɔw ye jagokɛlaw ye dɔw ye mécaniciens ye ko jɛlen tɛ k'a ɲɛsin hali ivoirien yɛrɛ ma donc maa dɔw de kɛlen don ka nin kɛ u yɛrɛ ka business ye a wari yɛrɛ bɛ taa u yɛrɛ poche kɔnɔna la comme déjà an y'u minɛ a ko yanga bonyana sisan i ma ye a kɛlen ivoirien ma kɔn k'u prononcer k'a yira k'a fɔ k'olu ka sɔrɔsiw don MINUSMA y'a yira k'a fɔ olu ka ciden tɛ maintenant ivoirien ka jamana ɲɛmɔgɔ wajibi dɔw ka réagir parce que jamanadenw y'a ye sisan olu ka analyse ma nin yɔrɔnin bɛɛ ye donc olu b'a fɔ sisan an ka sɔrɔsiw minɛna Mali fɛ donc il faut que autorité ka réagir n'o ye ivoirien ye cogo min na sɔrɔsiw bɛ se ka bila parce que ne kuma sɔrɔla jamana ma o ye wajibi ye donc en ce moment Côte d'Ivoire président bɛ don kulen na sisan k'a yira k'a fɔ ale ka sɔrɔsiw don donc dialogue bɛ kɛ cogo min na ninnu bɛ se ka bila parce que a kɛra mɔlɛ ye ka ban donc u bɛ se ka namu ka na bila cogo min na maintenant an ka autorité fana u qualifié k'u kɛ mercenaires ye n'i y'o fana jateminɛ u don cogo o ni u nana ni sɔrɔsi fana cogo min na o ni tɔgɔ minnu b'u ka passeports kan le fait que Ivoire ma kɔn ka yira k'a fɔ k'ale ka sɔrɔsiw don MINUSMA fana ko k'ale ka cidenw tɛ donc immédiatement an b'u qualifié k'u kɛ mercenaires ye ni dun ye mercenaire lajɛ mercenaire bɛ jateminɛ comme bandit parce que ale ye tayina de n'i y'a bila baara min na a b'o kɛ a mɔgɔ t'a kɔ kuma na n'i ye mɔgɔ qualifié k'a kɛ i n'a fɔ mercenaire i mana ale sɔrɔ ka ko k'a la o bɛ daga parce que ale donn'i kan de donc légitime défense la i b'i défend kalema kɔnɔ ça c'est clair mais mɔgɔ hakili fana najigin en 2012 transition mu tun b'an kunna olu fana ye nin kɛlɛ ko mercenaire dɔw donna ko ka Mali armée attaquer ni ala nana o ko kɛ galontigiya fɔ marifa ni fɛnw bɛɛ taara k'o bɔ an ka tenitigi dɔw fɛ n'o ye jamu ye i b'a ye k'a fɔ o enquête ma taa yɔrɔ si o ko nana namu k'o bila ten maintenant ni nin fɛnɛ nana fɔ nin cogo la ko ninnu ye mercenaires ye enquête ni fɛnw bɛ sen na an bɛ segin an kɔ dɔɔni ka jateminɛ kɛ avant que an ka réagir ni entreprise in jamana b'a dɔn k'a bɛ yen mais a ka kan sisan u bɛ ka na cogo mun na ni o y'a dabiri namarama yɔrɔ ye an ka mɔgɔw de y'a essayer k'u sen da o kan sisan o ka bɔ cɛ la sisan a ka kɛ voie normale kan n'i ye an ka ministre Abdoulaye Mayiga ka kuma lamɛn a bɛ yɔrɔ dɔ fɔ o yɔrɔ bɛ mɔgɔ sɔn hakili la a ko n'a ma ɲa Côte d'Ivoire sɔrɔsiw de mina ni entreprise in garder ko tuma k'a ka minɛ olu la ko Mali yɛrɛ ka entreprise in sécuriser ko k'u lakɔlɔsi donc o b'a yira k'a fɔ an ka maaw b'a dɔn ko entreprise in bɛ yen donc il est temps sisan Ivoirien a ka bɔ aw bolo an yɛrɛ ka a ta an yɛrɛ comme déjà namara nana ye a ko la nin cogo la tan halisa ko ka se ka ba sigi aw ka nin bɔ la an yɛrɛ b'a en charge a la donc k'a fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn u bɛ k'a bila ka taa yɔrɔ min na pays fila ka guerre kɛ ɲɔgɔn dɔgɔya ni fɛnw an ka bɔ o bɛɛ kɔnɔ analyse i b'a ye k'a fɔ nin tɛ hali jamanaw yɛrɛ ka ko ye donc nin ye mɔgɔ homme d'affaires dɔw de ka ko ye ni ala ye sini kɛnɛya d'a ma tagalen ɲɛfɛ aw bɛna tɔgɔw mɛn enquête in kɔnɔna la ni ala ma baasiba kɛ wa n b'a fɔ maliyɛnw ye fɛnɛ sɔrɔsi 49 ye ni an ka autorité n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye n'u ye ninnu fɛnɛ bila k'u di Ivoirien ma a kan'o fɛnɛ kɛ kojugu k'a kɛ i b'a fɔ k'an ka jamana ye kumakan fɔ k'u yɛrɛ kumakan sɔsɔ a ye dɛ olu b'a dɔn mun bɛ yen o donc a y'u to u ka tɛmɛ n'u ka baara ye u ka tɛmɛ n'u ka enquête ye ko mana bɔ nin na
an ka autorité bɛ ka ko bɛɛ kɛ an ka jamana ka hɛrɛ de kama u bɛ ka kɛ an ka lakɔlɔsi de kama donc an ka tugu kɔ an ka dugawu kɛ hali bi ala ka jamana ta fanga ala ka d'u ma. ni tun ye Ismail Fane ale tun b'an bolo ka ɲininkali k'a la baara min bɛ n'i y'a sɔrɔ a kɛra kɛcogo minnu na ale yɛrɛ ka jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na o tun ye min ye o de ye nin an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala an ka jamana basigi lafiya Mali bɛ lafiya sira o sira fɛ ala ka an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka kɛnɛya minisiri so minisiri n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Jɔminɛtu Sangare la ale bɛ taamana ka taa ɲɛ da an ka banabaatɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ hakililabana bɛ maa minnu na pɔnze ka taa ɲɛ da kɛnɛw kan a bɛ munumunu zalow la bi ko jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ min ye farigwan ye fura bɛ se ka sɔrɔ banaw la cogo min na minisiri so ka baara ɲɛsinnen b'o ma ka wulikajɔ kɛ ni k'o baaraw sigi sen kan a taara pɔnzekaw fɛ ni ka taa ɲɛ da maa minnu n'i y'a sɔrɔ hakililabana b'olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya fatɔlakaw olu dagayɔrɔ la o baara min kɛra fɛ minisiri ye kuma min fɔ kɛnɛ kan an ka Jɔminɛtu Sangare an ka lamɛn. Sɔgɔmada in na anw nana hakili banabagatɔw ka yɔrɔ la pointer ka yira k'a fɔ hakililabana gouvernement la transition hamiba don président de la transition ni premier ministre hamiba don o de la a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ an yɛrɛ ye mɔgɔ bila ka na pointer hakili banabagatɔw ka furakɛli yɔrɔ la ka na lajɛ degun jumɛn de bɛ yen nɔ u ka se ka hakili jagabɔ kɛ ka yira anw na baara mun kan ka se ka kɛ teliya la yaasa ka yɔrɔ in lafiya dɔɔni an b'o baara kɔnɔna la USAID ni IMC n'o ONG dɔ ye olu bɛ adamadenya dɛmɛ ni baara de kɛ olu yɛrɛ sera anw ma k'a fɔ ko olu fɛnɛ ɲɛsinnen don hakililabana furakɛli ma ko bɛ anw dɛmɛ a la u ye baara in kɛ Tɔnbukutu u y'a kɛ Mɔti u bɛ kana kɛ Bamako donc u ko k'u bɛn'u ɲɛ da nin yɔrɔ in kan donc anw farala ɲɔgɔn kan ka na yɔrɔ in lajɛ donc an bɛ ka baara mun kɛ u fɛnɛ bɛna anw dɛmɛ o la yaasa baara in bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na o de la an b'o fo banabagatɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'o fo o la u bɛna dɛmɛ mun lase anw ma ka anw yɛrɛ dɛmɛ an bɛ baara mun kan o mana bɔ ye dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw an b'o fo kosɛbɛ ni baara in ye ka hakili bana bɛɛ furakɛ yɔrɔ min na pointer ka yɔrɔ warawara ka dilan ka ɲɛ ka ko sigi sen kan halisa yaasa an bɛ se ka banabagatɔ ninnu ta cogo min na ka hakili t'o la yali baara yɛrɛ ka daminɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ de bɛ kɛ n'a bɛ fɔ ma ko étude barisa sɛgɛsɛgɛli na yɔrɔ bɛɛ de bɛ a fan bɛɛ de bɛ lajɛ mun ni mun de kan ka kɛ donc o tɛ se ka kɛ ko teliman ba ye ten donc yaasa an kana pan fɛn kunna donc sɛgɛsɛgɛli ni sɛgɛsɛgɛli de banna an bɛna a dɔn k'a fɔ a bɛ daminɛ nin don ye a bɛ ban nin don ye. an balodan k'a fɔ ni tun ye kɛnɛya minisiri kan ye Jɔminɛtu Sangare a fɔra cogo min na yarabi ala ka bila lafiya u bɛ ka baara min sigi sen kan n'o ye kɛnɛya ye yarabi ala ka sabati an ka jamana kɔnɔ na n'an bɔra ye an balodan k'a fɔ bi bi na wulikajɔ kɔni bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya marabolo caman kɔnɔ na sango bi n'i ye sɛnɛkɛmayɔrɔw lajɛ k'a dɔn k'a fɔ bi maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni wulikajɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnena marifatigi jɛkulu minnu bɛ yɔrɔ la n'i y'a sɔrɔ u bɛ k'a fɔ k'olu bɛ kɛlɛ kɛ jadi tɔgɔ la olu maaw sigidaw la u ni maaw kɔni kɛlen kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ maaw kamana gan'u fɛ an b'a ladan k'a fɔ u ka wulikajɔ barika bɔnnen ka ɲɛsin maaw ma maaw kɔni n'u cɛ gɛlɛyaw kɔni o kɔni kɛra sanga ni waati bɛ dɔ bɛ fara kan foyi ti bɔ la n'u wu kule bɔ ka jamana wele cogo si ma sɔrɔ ko la an bɛ yɔrɔ min na ko bi tiɲɛ don mununu zalow bɛ kɛra jamana lakanabaaw bɛ wulikajɔ kɛ ka taa yɔrɔw la n'olu taara maa ninnu bɛ tunu n'u tɛmɛna waati min na u bɛ tila ka segin ka na sigidalamaw ni ka n'u tɔɔrɔ kɛlen min kɛ u nan'u jɔ yɔrɔ caman na bi na k'a fɔ ko sɛnɛ kɔni bɛ sen na u b'a dɔn k'a fɔ maaw tɛna se ka taa k'u ka sɛnɛkɛforow to ko fɔ maaw kana ka na bɛnkan ta ni olu de ye bɛnkan in kɔnɔna na a bɛ jaga d'u ma k'olu balo o kɔfɛ a ka musow sutura fini min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko kurumusi ye i ta b'o don ka kɔrɔ a t'o don ka kɔrɔ wajibi bilen u b'o don o kɔfɛ o sariyaw ka tigɛ n'olu ta ye k'a sɔrɔ jamana ka sariya min bɛ yen ni bɛɛ b'o dɔn o ka kɛ kɛrɛfɛdɛn ye o hakililaw de b'u la o baara minnu bɛ ka kɛ dɔw bɛ ka yɔrɔ dɔw la bi ka sanga ni dɛsɛ yɛrɛ ye dɔw bɛ ka taa o hakilila ye ni ka taa bɛnkanw ta dɔw bɛ yen olu bɛ ka jira k'a fɔ ne ye bɛnkan ta n'u ye ka ban yalima sigi la an bɛna se ka jɛ ka sigi wa e ka bɛnkan ta k'a fɔ k'i jɛna ni maa ka hakilila ye minnu bɛ yen ni olu ma bɛnkan ta olu kɔni kɛ faamuyali bɛɛ lajɛlen de ye k'a fɔ n'i ye bɛnkan ta ka ban siga t'a la i bɛ bɛnkan ta maa min fɛ o kɔrɔ ye k'i n'o bɛ tɔn kelen de kɔnɔna na n'a dun kɛra tɔn kelen na an bɛ sigila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an ka gɛlɛya bɛ sɔn ka se ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ ka n da hakilila kelen kan nin kelen bɛ gɛlɛyaba ye bi ɲɔgɔn faamuyabaliyaba wa faamuyali ka gɛlɛ yɔrɔ caman fana na tiɲɛna ka kan a faamuya ka ko o min bɛ sen na ko jamana ka wulikajɔ de kɛ ka se ka nin bali n'o tɛ a bɛ kɛ sababu ye bi hali an ka lakanaba minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ jamana kunna lakanani kama yɔrɔ dɔw la i ka dɔn k'a fɔ ni jariwala tigilamaw n'u ni dugu minnu fara ɲɔgɔn kan u ka mununu zalo kunnafoni bɛ di cogo bɛɛ lajɛlen kan n'i y'a sɔrɔ an ka lakanabagaw bɛ ka t'u nɔfɛ kunnafoni bɛ di jariwala tigilama ninnu ma walima maa minnu bɛ kungo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni marifatigiw don kunnafoni bɛ d'u ma k'a fɔ ko an ka lakanabaw nana walima u bɛ ka na k'o de bɛ
ka so ka gɛlɛya in caman ka se k'o wara an ka marayɔrɔ caman na minnu bɛ ni olu ye marifatigi jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ donsolakaw ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ maa o maa bɛ yen ne de ye bɛnkan ta a tɛ sigi bilen wa i ka da tɛ hakilila kelen kan o de kɔni kelen sɔrɔ ye bi mara caman kɔnɔ na sango bi n'i ye ɲɔgɔn marabolo lajɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen bi olu yɛrɛ kɔni sira dɔw bɛ na ɲini ka tigɛ olu la ka ban ka sɔrɔ kɛ k'u ye bɛnkan ta yɛrɛlakana jɛkulu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ye donsolakaw ye o kɔni kelen bɛ ka dɔn k'a fɔ bi u n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔnfaamubaliyaba ye yɔrɔ caman na an bɛ fɛn min fɔ hali bi k'a ɲini fanga fɛ u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛ in n'a sɔrɔ dɔ yɛrɛ tɛna ban ni sigikafɔ tɛ an yɛrɛ d'an ma o kuma la k'a fɔ marifa tɛ kɛlɛ ban dɛ sigikafɔ hali ni marifa taara marifa ta yɔrɔw ka kɛ nka sigikafɔ kan ka don yɔrɔ minnu na u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ bɛ fɛn min na o de ni bɛɛ lajɛlen wele k'u tɛgɛ da takurunda kelen na k'u sigikafɔ k'u ni ɲɔgɔn cɛ a kana kɛ maa minnu t'a ko ju la ka t'olu wele dɛ dɔw bɛ yen olu de wulikajɔ kɛ k'a fɔ k'olu de bɛ ka kɛlɛ in fɔ k'a ban k'a sɔrɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na olu si tɛ u si dɔn o bɛ kɛ sababu ye ne ka gɛlɛya in kɔni ne k'a dili don u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ gɛlɛya bɛ minnu kan ani minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma u ka fɛɛrɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen de wele k'u sigi n'o kɛra bɛnba kɛ fɛn min kɛ o kan o bɛ kɛ sababu ye basigi lafiya a bɛ na n'o tɛ dɔ kɛra ten an bɛɛ ka sabali minnu bɛ kungo kɔnɔ ka ɲini u fɛ minnu bɛ so ka ɲini u fɛ an ka sabali an bɛɛ ka jisuma dɔ k'an koliji la an ka segin ka na sigikafɔ ye an ka jamana in basigi Mali tun ye jamana dumanba ye an ka sabali an ka segin o minɛ kɔnɔ ala k'o hakili d'an bɛɛ ma n'o tɛ kɛlɛ n'a ye du o du jɔ a bɛ tila ka du ci ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye maliden dɔ n'i y'a sɔrɔ ye Amadu Jalo ye ale bɛ Itali jamana kɔnɔ na ale b'an bolo nɛgɛ kan a b'a hakilila di Maliko kan bi an ka lamɛn. Tɔgɔ ye Amadu Jalo ka bɔ Mali la yɛrɛ bi bina sigilen don Itali. Babla jamana in bɛ cogoya min na a gɛlɛyara fo ka se a dan ma ka sababu y'a kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u kan ka sabali u kan ka sira ala ɲɛ mɔgɔ min ko tiɲɛna ni sɛgɛnna n b'a fɛ ka sɛnɛ kɛ n b'a fɛ ka bagan mara ni mɔgɔ dɔw nana fɔ ko aw kana taa bɛn kɛ mɔgɔ min tɛ bɛn fɛ o ka taa kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ ka bɛn kɛ u ka to olu ka bɛn kɛ ne bɛ mun fɔ jamana kɔnɔdenw ye u ka hakili sɔrɔ RCC a nafa foyi t'a la Mali an bɛɛ ye kelen ye si tɛ se ka si bɔ Mali in kɔnɔ ne bɛ wele ka mun bila marifa a tɛ se ka nin kɛlɛ in ban kɛlɛ mun bɛ se ka ban sigi ka fɔ o de bɛ se ka ban u ka sabali balimaya fara ni sinjiyatigɛ ma bɔ u ka sigi ka fɔ kɛ o de ɲɔgɔn tɛ yen nɔ a kɛra Mali fan o fan yɔrɔ tɔw minnu ma ɲaami u ka sabali u kana taa kɛlɛ ɲɛsin o yɔrɔ fana o ma dɔn minnu ɲaaminen dɔ ma se ka ɲɛbɔ don o don dɔ de bɛ fara gɛlɛya kan fo ka taa se an balimaw dɔn parce que ne kɔni t'a fɔ ko donsow parce que donsow tɛ o ye o ye u bɛ k'a fɔ ko armée tɛ k'u dɛmɛ armée y'u dɛmɛ dɛ marifa dir'e ma papier dir'e ma aw bɛ yaala yɔrɔ ye mun ka di aw ye bon donc hali sisan ni fɛn dɔw wulila aw tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ aw yɛrɛ u bɛ tila k'a fɔ ko armée ka n'o dɛmɛ dɛ armée b'u kɛ cogo di u donna na u yɛrɛ ka nafa de kama n bɛ wele bila maliyɛn bɛɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka sabali n'i y'a ye tubabu jamana ninnu RCC tɛ yan nɔ dɔw wɛrɛ tɛ parce que u y'a ye k'a fɔ nafa t'a la an yɛrɛ an kan ka hakili sɔrɔ an ka sabali sɛnɛkɛla k'a ka sɛnɛ kɛ bagan marala k'a ka bagan mara sigikafɔ de ɲɔgɔn tɛ yen nɔ e yɛrɛ fɛ sigikafɔ in kan ka kɛ cogo di sigikafɔ in kan ka kɛ cogoya min na u kana taa baga mɔgɔ minnu sen t'a la minnu bolo t'a la minnu b'a fɛ ka sigikafɔ kɛ kuma ka ɲɛsin olu ma u b'a wele karisa an b'a fɛ ka sɛnɛ kɛ karisa an b'a fɛ ka bagan mara kɛ a gɛlɛya ye mun ye a y'u bɛɛ wele sigikafɔ ka kɛ o de ɲɔgɔn tɛ yen nɔ mɛ n'a fɔra ko marifatigi dɔw bɛ wuli ka taa bɛn dɔw kan i bɛ taa sɔrɔ donso kelen bɛ dugu dɔ kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ taa o dugu ci o donso kelen kama ou bien a k'a fɔ mɔgɔ kelen dɔ bɛ dugu kɔnɔ a k'a fɔ ko jihadiste dɔ donso bɛ wuli ka taa o dugu bɛɛ ci ko o jihadiste kelen kama bon donc nafa t'a la sigikafɔ de ɲɔgɔn tɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnla Sina Dambele fo ka taa sɔrɔ Yusu Tuloba ma u ka sabali mɔgɔw sara olu yɛrɛ kɛlɛ ka marifa ta ni bi cɛ hɛrɛ foyi ma sɔrɔ mais don o don u bɛ ka kɛlɛ jogin u ka sabali tiɲɛ tiɲɛna ni hɔrɔnya yɛrɛ don olu ko de bi u ma kan ka kuma yɛrɛ parce que gɛlɛya ma se ka se nin yɔrɔnin na n'i y'a sɔrɔ olu ka marifa taalen ko sɛnɛkɛlaw kɛra ka sɛnɛ kɛ mɔgɔw b'a fɔ a tiɲɛna ko tare ma olu yɛrɛ kɛlɛ ka marifa ta o de nana ni balaw yɛrɛ n'a fɔra ko mɔgɔw bɛ taa bɛn kɛ ka bɛn ɲini u bɛ taa jɔ ko o lagosi ka tila ka armée fana lagosi tiɲɛ tiɲɛna o man ɲi sigikafɔ ye u ka lajɛ gɛlɛya bɛ minnu kan u ka olu wele sigikafɔ in u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan u ka bɛn o de ɲɔgɔn tɛ n'a bila ye o ko k'u ye sigikafɔ fɛn o fɛn k'u bɔra k'olu kɛ ka tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnna donsolakaw ni jariwala tigɛ ko sigikafɔ minnu kɛra ka kɔrɔ ko sigikafɔ tilala ka tiɲɛ k'a sɔrɔ ka kungokɔnɔmɔgɔw ka wulikajɔ ye yalima k'o ko to senna sigikafɔ wɛrɛ o bɛna sira sɔrɔ wa walima u kan ka kɛ cogo di fɛn o fɛn mun fɔra n'i y'a ye a bɛnkan wulila tiɲɛ de ma parce que mɔgɔ dɔw yɛrɛ de bɛ yen u ka nafa de bɛ kɛlɛ in na bila olu t'a fɛ kɛlɛ in ka sumaya dɔw bɛ yen olu dalen olu tɛ faga u balimaw tɛ faga ka taa walimɔgɔw de saya ma
fu donc nafa t'a la ni sigi ka fɔ fɔlɔ la ni y'a ye mɔgɔ dɔw de bɛ yen nɔ n'a sumayara Abulayi kɛrɛnkɛrɛnnenya ye Singa Dambele a yɛrɛ n y'a ka video dɔ ye a ko k'ale y'a san hakɛ dɔ kɛ tunga na k'a seginna ka na k'ale bɛna don min na ko foyi tun t'a bolo k'ale y'a ka fɛnw sɔrɔ cogo min na o dɔnnen don Abulayi ni tunga ma diya hadamaden la i bɛ sɔn kɔ bɛɛ ma quoi bon o dɔnnen don bon ne bɛ min fɔ u ka sabali mɔgɔ minnu y'a fɔ k'olu tɛ kɛlɛ dilan u yɛrɛw ka taa dama na ka taa kɛlɛ kɛ mais mɔgɔ minnu y'a fɔ ko tiɲɛ na ko an kɔni sigikafɔ de ka d'an ye u k'a to olu ka sigikafɔ kɛ mais n'i y'a sigikafɔ caman bɛ wuli de dɔw de bɛ yen nɔ u t'a fɛ kɛlɛ in ka ban ani a tiɲɛ yɛrɛ tɛ fɔ n'u sigira kɛlɛ kan u bɛna kuma masala a tiɲɛ tɛ fɔ quoi bon donc f'a tiɲɛ yɛrɛ de ka fɔ minɛ tiɲɛ ye jumɛn a gɛlɛya minnu sɔrɔ u ka ɲɛsin olu ma u ka olu wele donc aw ka gɛlɛya u kana taa mɔgɔ dɔ groupe dɔw wele k'a fɔ ko a ye na aw de ye ɲɛmɔgɔ non tɔɲɔli kɛra minnu na u ka taa olu wele u yiriw ka na u k'u ka hakilinata fɔ o de b'a ban mais k'a fɔ ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ k'olu wele ka taa kuma mɔndɔ tɛ a tɛ se ka ban o cogo la Abulayi Kulubali. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Amadu Jalo kan ye Maliden don a bɛ Itali an bɛ fɛn min fɔ jamana in basigi na lafiya u bɛna sira min fɛ Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ terrain kɔni o baaraw daminɛna ka ban terrainw ka wulikajɔ kɛ ni ka taa fɛn bɛ wele ko ECMA ka taa lajɛli kɛ ka taa senfilɛli baaraw kɛ olu kɛra ka ban u bɔra Bamakɔ ni k'u kunda Kayi kan o baara min kɛra cheminot mɔɔw ka taa se Kayi ka dɔw ma dɔw b'u ka nisɔn yira nin baara in na an k'u lamɛn. U b'u ka terrain ko kuma in fɔ u ɲɛna u y'u ka terrain réclamer u y'a terrain nɛgɛ minɛ donc finalement ni o terrain ko sabatira ko o bila kana donc faut tɛ an cheminot ye Kayikaw foli kɔ c'est vrai que terrain anw de da remɛ b'a la mais terrain Kayikaw ta ye ni terrain ma boli Kayikaw bɛ balo dɛ mais ni terrain ma boli an cheminot tɛ balo an tɛ baara foyi dɔn chemin de fer nin kɔ n'a fɔra ko terrain tɛ yen fewu an b'a kɛ cogo di terrain joli a ye dɔw ka furu sa dɔw den banabaatɔ sar'u bolo wari tɛ yen ka t'u furakɛ anw sara bɛ terrain bolili de la donc ni Kayikaw ye u fanga fara anw kan pour que terrain ka wuli donc an bɛ Kayikaw fo o la. Kayi tun mago bɛ nin de la ni ne tun tununa Kayikaw bolo a yera la cité des rails i t'o mɛn jamana si la ko terrain tɛ boli a jamana la Kayi emblème de ye cité des rails ye n'a fɔra ko Kayi emblème ye cité des rails ye ko u ye anw ka terrain ko faga terrain tɛ boli Kayi dugu jumɛn de bɛ sira la dugu joli n'a bɛɛ sara dugu joli de bɛ sira la n'a dencɛw bɛɛ taara tunga la ka sababuya kɛ terrain joli ye bi ni autorité transition mɔgɔw nana bi k'a fɔ ka layidu di Kayikaw ma k'a fɔ k'olu bɛna ni terrain ye Kayi ko terrain bɛ siffler Kayi dans sous peu de temps bi a filɛ o kɛnɛ de kan a tɛ fɔ bilen ko terrain kan ka wuli ka na Kayi dɛ a bɛ fɔ de ko terrain bɛ sira la a bɛ ka na Kayi an bɛ yɔrɔ min na bi an content don Kayika bɛɛ nisɔndiyalen don bi ni nisɔndiya barika ka bon kojugu anw na parce que ni de ye Kayi emblème yɛrɛ ye Kayi bɛ balo nin de la ye gɛlɛya fɛn fɛn sera Kayikaw ma o ye terrain jɔli de tant que terrain bɛ wuli n'i y'a jate minɛ k'a ta yan nɔ ka taa fo Bamako sirada ninnu na feere mun bɛ kɛ yen nɔ sanni feere min bɛ kɛ yen c'est à dire que ɲɛnajɛ mun yɛrɛ b'a sira la o de ye Kayi ye quoi mais jamana kɔnɔ fasoden jugu nana an ka terrain ko ban ka sababuya k'u ka bolifɛn jugu ninnu ye n'o ye kariw ye wa kari bɛɛ bɛ attaquer don o don ni terrain don est ce que attaque b'a la an ma deli ka attaque ye terrain na fɔlɔ mais bibi in na an bɛ yɔrɔ min na an tɔɔrɔlen don an degunnen don autorité de la transition Asimi Goïta ani Choguel Kokara Maïga vraiment an b'a fɔ u ɲɛna ko chapeau a ye Kayika bɛɛ lajɛlen content don o la bi. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye cheminot mɔgɔw ka taa se Kayikaw yɛrɛ ma u y'u ka nisɔndiya yira u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ sababu ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye hali bi Kayikaw fɛ Kayinde Mamadu Tarawele bɛɛ lajɛlen k'ale ma ko Kayi Madujan a bɔ Kayinde ale b'a hakilila di an ka jamana marako bi ani ko tiɲɛ tɛ ka fɔ an ka jamana maa ɲɛmaaw ye ko Mali tɛ se ka taa o hukumu kɔnɔna na Mamadu Tarawele ni bɛɛ ka Madujan a ye kuma min fɔ o filɛ. Mɔgɔ minnu m'an kunna bɛ n'o ye jamanadenw ye Ala ka jamana ta fanga d'u ma maa si tɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye k'i t'i ka jamana fɛ i ye politiki mɔgɔ ye o i ye sɔrɔsi ye o maa si tɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye k'i t'i ka jamana fɛ sira bɛ se ka kunu i la mɔgɔw ka baaraw tɛ kelen ye o ɲɛ laban bɛ jamana se ka taa diplomasi a bɛ se ka kɛ o sira bɛ tiɲɛ i bolo n'o sira tiɲɛ i bolo yanni ka sira kura bɔ mɔgɔw bɛ jigin i la k'i kɛ jamana jugu ye an b'a ɲini Ala fɛ minnu b'an kunna Ala ka sira ɲuman jira u la sira min bɛ jamana bɔ yɔrɔ dɔn ni maa ko ne ka kuma Mali ko la bi an tun bɛ gouvernement kɔnɔ gouvernement kɔrɔlen o de an bɛ du kɔnɔ fa b'an bolo fa jugu don sisan an donna gouvernement kɔnɔ o de ye dutigi yɛrɛ tɛ yen bilen tigi tɛ du yɛrɛ la bilen kuma kɔrɔ tɛ ko gouvernement min b'an kunna sɔrɔsi minnu b'a kunna ko mɔgɔ jugu don wala baarakɛlaw tɛ kuma kɔrɔ t'o ye hali n'a sɔrɔ b'u seko damayira la sira tɛ bi ko maliyɛnw bɛ sira min minɛ ko nin ye siraba jɛlen ye nin b'an bɔ nɔgɔ la o tɛ yen fo ni maa min y'i bala kalo la ten ni fɛn man ɲi f'i k'a fɔ k'a man ɲi pour que a ka ɲa mais k'a fɔ ko fɛn ka ɲi k'a sɔrɔ a man ɲi o tɛ foyi dilan an ka bɔ o kɔnɔ filanan jamanatigi i bɛ fɛn de kɛ min bɛ hɛrɛ lase jamana ma mais n'i ko ka fɛn kɛ min ka di jamanadenw ye jamana t'i bɔ nɔgɔ la anw ka jamana bɛ ten bi de
ne bɛ min ɲini Asimi fɛ bi a n'a ka gouvernement vraiment u ka fɛɛrɛ kɛ Mali vidéo mani ko la, u ka vidéo mani ko si pan. M'a fɔ ka Facebook tigɛ mɔgɔw la dɛ, m'a fɔ ka YouTube tigɛ mɔgɔw la dɛ, m'a fɔ radio sow ka émission k'a bila Facebook ni fɛnw kan m'o fɔ, mais vidéo mani ko ka fɛɛrɛ k'a la. Gouvernement kan ka fɛn fɛn fɔ vidéo maniw de b'a bɛɛ publier bi k'u sagona kumaw fɔ ka jamana ɲagami. N'u ma fɛɛrɛ kɛ vidéo mani ko in na jamana ti bɔ nɔgɔ dɛ. An ka Mali vidéo maniw ta ye mun ye? An ka jamana tiɲɛ fɔ o t'o kɛ dɛ. Maa min bɛ fanga na bi an ka sago fɔ. O tɛ jamana président ɲi ye dɛ. Mɔgɔ ka kuma in fɔ ko min ka di ye k'o fɔ o t'i ɲi ye dɛ. N'i y'o tigilamɔgɔ don i sɔgɔ o la. I yɛrɛ ka analyse kɛ i bɛ mɔgɔw lamɛn. Mɔgɔ nin bɛ ka min fɔ tiɲɛ don, hali n'a man di ne ye tiɲɛ don, olu ye ɲi ye. Mais fɔ ninnu ka ne sagona ta fɔ, o t'i ɲi ye dɛ. Faamaw k'u hakili to o la. Jamana mara tɛ ko fɔ an ka jamanadenw sago k'a kɛ dɛ, o tɛ dɛ. I bɛ fɛn de kɛ mun ka ɲi jamanadenw ma. Jamana bɛ taa sanfɛ cogo di? Wa jamanadenw dɔw ye i sigi kuma dɛ. O résultat de bɛna ye. Mais k'a fɔ ko e sigira ko fɔ don o don tɛgɛrɛ fɔ de ka to e kun. Wallahi jamana ti bɔ nɔgɔ la. Parce que min ka di jamanaden ye k'o fɔ tɛ hɛrɛ ye jamana ma. Anw filɛ kɛlɛ dɔ kɔnɔ bi, an t'an bɔcogo dɔn a la. Donc kɛlɛ man ɲi. Jamana tiɲɛ b'i bolo, jo b'i bolo, i kɔlɔsi kɛlɛ la. Kɛlɛ ti bɔ nɔgɔ la abada. RJ filɛ nin ye fanga min bɛ RJ la bi. RJ m'a ɲɛsin diɲɛ foyi ma ni kɛlɛ tɛ. Sinon ni RJ tun ye économie ɲɛɲini diɲɛ bɛɛ a bɛ bɛɛ da. Mais munna jamanaw b'a ɲɛ économie na bi? Opportunité min b'a bolo a tɛ jamana bolo diɲɛ kɔnɔ. Munna jamanaw b'a ɲɛ économie na bi? Parce que u y'u ɲɛsin kɛlɛ de ma, u y'u ka base kɛ kɛlɛ de. N'o tɛ diɲɛ bɛɛ tun bɛ dulon olu la. N'o tɛ u tun bɛ diɲɛ bɛɛ dan économie na. Donc kɛlɛ, jo b'i bolo, jo t'i bolo. Jamanatigi kan ka kɛlɛ éviter. Wa jamanatigi ka baara de ye fɛn ye, fɛn min résultat ka ɲi jamana ma. Mais don o don tɛgɛrɛ ka fɔ n kun, jamana ti bɔ nɔgɔ la o la dɛ. Jamanatigiw bɛ yen bi, i b'a sɔrɔ u na waati jamanadenw t'u fɛ, mais bi bɛɛ bɛ kule Paul Kagame min na bi. A bɛna tuma min na a ye fɛn min kɛ mɔgɔw kun da fɛ a kun man di mɔgɔw ye. Mais bɛɛ b'a fɛ bi. Élection mɔgɔw t'a fɛ a ka kɛ bi. Wa a bɛ kɛ ten de. Mais depuis e na don ko fɔ tɛgɛrɛ ka k'i kun sisan i tɛ se ka bɔ i nɔ na dɛ. Ne bɛ min ɲini jamanatigiw fɛ, u ka fɛn de kɛ fɛn min ka ɲi jamana ma, u kana fɛn kɛ min ka di jamanadenw. Terrain ko kuma minnu kɛra, ni bɛɛ i bɛ ka ministres ni i bɛ ka yɛrɛ jalakɛw la. Fɛn nana kɛ o terrain ko la bi min ka jugu o kɔrɔlen. Mun ye i bɛ ka mangoya ni terrain ko ye. An ka fɛn de fɔ min ka di jamanadenw ye k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ, o de m'a kɛ yan. Nin gouvernement kelen nana o kɛ ka fɛn de fɔ min ka di jamanadenw ye k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ. Jamana ti jɔ ka fɔ an k'an kɔlɔsi o yɔrɔw la. N'i ye nin fɔ a ka di jamanadenw ye, o ti jamana bɔ nɔgɔ la dɛ. Faamaw yɛrɛ k'a lajɛ. Karisa bɛ ka tiɲɛ fɔ, hali n'a tɛ ka gouvernement dɛmɛ a bɛ ka tiɲɛ fɔ. O de ye jamana jɔla yɛrɛ. Maliyɛn tɛ se o la. Ko fɔ nin ka di mɔgɔw ye. Mali kuma ko a ka gɛlɛn ne bolo bi. Parce que n'i ye tiɲɛ fɔ, e de ye fasoden jugu ye. N'i ye président dɛmɛ a dɛmɛ tiɲɛ kan, i bɛ fɛn o fɛn dɛmɛ a kɛ tiɲɛ kan. Ni jamanatigi wɛrɛ ye fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ ni tiɲɛ don, o tiɲɛ fɔ. Hali n'o tiɲɛ fɔli bɛ digi e ka jamanadenw na, Ala k'i ka tiɲɛ de fɔ, Ala y'i bila o de la. Tiɲɛ don président y'an ka président ye, mais Ala de y'an bɛɛ da, u tɛ se ka fisaya ni Ala ye. Donc Ala ye min fɔ, i tɛ se k'o bila ka mɔgɔw ta ta, parce que k'i ka ɲɛmɔgɔ don. I bɛ ban i ka ɲɛmɔgɔ la de Ala kama, i tɛ se ka Ala bila i ka ɲɛmɔgɔ kama. An balola k'a fɔ ni tun ye Madu Tarawele Kayi Madujan, an bɛ dugawu kɛ basi lafiya an ka jamana kɔnɔ na, hakili ɲuman ni k'o danbɛlɛlen ma an ka jamana ka bila basigi ani lafiya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye. An ka bɛn maaya la, o ye jɛkuluba ye, jɛkulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a ɲɛmaa ye Badara Aliyu Ayidara, n'i y'a sɔrɔ ye Ayidara ka Badara ye, olu ye fara ɲɔgɔn kan seli sama-sama hukumu kɔnɔna na, ɲɔgɔn dɛmɛw ani jamana kan ka taa sira minnu fɛ, u ye baara in kɛ ka sanga n'o ye. Badara yɛrɛ b'a ɲɛfɔ ye, an k'a lamɛn. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a la ka kuma an ka association an ka bɛn maaya la an b'a la ka kuma o de tɔgɔ la ka bɔ nin don sanumanba in na ani nin don barikamaба in na ka foli lase jamana in den bɛɛ lajɛlen ma n'o ye maliyɛnw ye ani maliyɛn don ani ka foli lase diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ silamɛw ka seli min na ni o de ye seliba ye an b'o min na ka foli kɛ an balima silamɛw ye waleɲuman dɔ k'u barika da dan tɛ foli min na k'a ɲini Ala fɛ Ala ye nin donba min jira an na ni o de ye bi selidonya ye o ka foli lase bɛɛ ma ka bɛɛ sanbɛ foli la k'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka sanw caya si ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ Ala bolo Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini Ala fɛ dekun min bɛ an ka jamana in kɔnɔ yarabi an b'a dekun ninnu Ala k'o wuli tɔɔrɔ min bɛ an ka jamana kɔrɔ ani tilebi ani bani ni baba an b'a ɲini Ala fɛ yarabi an ma Ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka dugawu kɛ an ka jamana faamaw ye ka dugawu kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ jamana jɔbaa bɛɛ lajɛlen k'a ɲini Ala fɛ jamana in a bɛ jɔ hɛrɛ la cogo min na an b'a ɲini Ala k'o de latigɛ jamana in a bɛ jɔ ni maa o maa ye an b'a ɲini Ala fɛ yarabi an ma Ala kana ni o tigiw de ye o kɛra silamɛ ye o kɛra kerecɛn ye o kɛra o bɛ baara o baara la an ka jamana a bɛ lafiya sɔrɔ maa o maa bolo an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'olu de lanati an ka jamana kɔnɔ jango an ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min na kɔfɛ association an ka bɛn maaya la ni a ka sanbɛ foli ye o ka président d'honneur fɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ ma ka ɲɛsin diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ barika da dan tɛ foli min. An b'a lɔn k'a fɔ
anga be mayela furato na badra fe yarabi ala ko akila sabati nambura ye école ina jalo yirimajo oluka kalambla baraw senfe u nyondan dawke o baraw buraka ke dogo frère temene no na o keneka mo tamake tumbe ay shera munu soro anga dawlame ne to madame Kulubali Janaba Sila école ina jalo directrice de ni école ina jalo yirimajo kulblina ay année scolaire ba 9 mois o bana ka ba ambe na fête ke ani dimson pour que kuli sodia ka les meilleurs kulu récompenser donc a fête ke yani sanwereche ambe ka do mun duma ambe scolaire ou de duma ni munu kele les 3 premiers de chaque classe ambe olu récompenser ambe kit scolaire ou duma kayo ni biku ni senga ambo olu di uluma mumba to be école dum to fana encourager pour que ka fenge et puis tableau d'honneur fana bambulo amba di tableau d'honneur munu ka ga mérite fana tableau d'honneur biano amba di fana kolin del sa jenia san kolon ton sanwo san ambe ni ke yere nyebala ya no jama chama mba de biano para yere ka cha école de nu no ko be biano cheuni muso be na na ka dimsen no fe ne to ka mama Kulubali ne na école do ngana jadila to ko ina jalo ni wasa ba de sorala si du ka do di ram ka jara ne fote o ba to ba courage to dimsen to la ka kala na sanwere do la sika munyo fo dimsen ni bu jija kala na kala ta fa ba de bala ni ma kala bi sika jara diga fo fo so ani go be ka gardi be ka kala ni o e wal metri mu fana wala ka dimsen ni to ma ka kala al su ko do faro ka kala ga to ko ko ga sala to alsa on est to ko mi se konate ne be e ko so ina jalo la yirma jaw problème na nga wale blali nyene ga mo kene ne kambi na fo to kana o fermeture de masa chamana na ere se wala ere sans ko saba les 3 premiers sans ko do do o la nous sodia encourager ka fo a sana kena sangono ay bara min ngeni ya ko sara ka la nous sodia ere bolo ka to ni nyene jam ke ne o fermeture e bolo na fa bala na fa ere bala ni nyono tege dimsen ta do fo ale kalande kanga la nous sodia de aka san la bon kono donc awa hakil to ala ne barake san la mano na fendo dinama no kado bon munu ma soro ulu jija ka kalange pour que ka fana se ka kado soro ake ku yode amalodan kafo ni tue kalansoyi a directrice kata se madoma o kofe mi ako ere sigiba senga no e promotrice ay yinigalika alere la e kuma mfo mo de sama ke kuma barala ofle ne to madame Jakte Fatmata Kunta promotrice du complexe scolaire Ina Diallo ay rimajo Kulubali me bebe ndoni mama anadi ama alhamdulillah anye kalo korontonge kalana baraw kera kalambla de bembi donc anya essayer ka feni do organiser que stress de banque ambi klika fo ante segante nyina yame école parents d'élèves de do yame école élèves do yame école enseignant donc amba fo parents et toujours kana sans kono kana même une fois par mois ka do ndeme munaya abe munke abe kalan chogodi abe condition jumena am se ga fo ko parents a cha ambide mais albu ka chesri ke pour que ko gagner fo parents kana do abe chogodi abe teme chogodi abe chogodi bi kana alhamdulillah ñu wéré chama nana oni parents be ñokon dafadi école biya am bere kama ndem sani kala na an fa folo e parents tay donc an chesri ali bi an do para chesri maître ambu remercier uni chesri uni bara dem sen kalama no wari mbedi metru ma tu sarabo ko kon bina o chesri le vraiment o chesri ali bi ba fu ma ko chesri dala chaya ame ka contribuer état de ka développement na parce que gouvernement teste be wora privé wera dala ku nyodi wari ko te foite adabole no jamana ka développement ni kama jamani éducation mai jamana te taroshi ambalodan kafoni tue kalanso yɛrɛ sababu ɲuman ye a fɔra cogo min na denmisɛnninw bɔgɔkɛnɛw don n'an bɛ jɛra k'u mɔ k'u bila yɔrɔ min na u bɛ taa ten ala ka hakili ɲuman d'a ma an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka nin ɲɔgɔn ne kɛ denmisɛnninw ka siniɲɛsigi ka se k'o don ba la n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Sabake mun b'e bolo bi. an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa ganakaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye diɲɛ sirilana tɔnba min bɛ yen ne an b'a wele ko FMI k'olu kɔni bɛ wulikajɔ la nin waati ka dɛmɛɲɔgɔn ta ka ɲɛsin ganakaw ma nka a yirala k'a fɔ k'o ye maloyala ko ba de ka ɲɛsin Gana ale jamanakuntigi ma n'o ye Nana Akufo-Addo ye bawo ko kama ale sigila san 2016 Gana kunna k'ale y'a yira k'a fɔ k'ale mɔgɔ tɛ dɛmɛ foyi la fan si fɛ k'ale bɛna Gana labaara n'an bɔra yen an bɛna Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Côte d'Ivoire jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara k'ale tun ye wele bila min ye Laurent Gbagbo fo ka taa se Ari Kona BG ma k'u bɛn ɲɔgɔn ye la kunu n'o ye alamisa don ye juillet kalo tile 14 a yirala k'a fɔ k'u ka kɔrɔfɔ fanba kɔni bolila min ye bɛnɲɔgɔnya ye n'o ye bɛn ye jamana kɔnɔna na o ko bɛ se ka sabati cogo min na ani kalata min n'a bɛ labɛn na san 2023 walasa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɛmɛ lafiya la cogo min na
n'an bɔra yen an bɛ taa min ye ayitikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye tajiko gɛlɛya kɔni k'o bɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ nin waati na wa k'u b'o gɛlɛya la waati min na ko min ye gɛlɛya wɛrɛ n'o ye lakanabaliya ye k'o kɔni fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ bawo an bɛ jɛkulu minnu wele ko ganga n'o ye bandi jɛkulu ye k'olu kɔni bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ maaw ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ a yira la k'a fɔ dɔ fana kɔnɔna la k'u kɔni ye tuɲana dɔw kɛ min kɛra sababu ye ka se ka maa 89 ko olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ne la n'an bɔra an bɛna gambikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ gambi jamanakuntigi kɔrɔ Yaya Jammeh ale ka waatiw la a yira la k'a fɔ k'u ka fanga ngwaradaba dɔ kɔni n'a bɛ wele ko Solo Sandenga ko ale kɔni bɔnna ni la maa dɔw fɛ ko an bɛ don min na ko bi ka wulikajɔw kɛra ko ka tɛgɛ da maa 5 bɔɲɔgɔn kan ko maa 5 la sa k'i b'a ye k'a fɔ k'u ka cakada min n'an b'a wele ko Agence Nationale de Renseignement o maa ɲɛma ko o b'a la wa ko kiiri kɔni kɛra koyi ko ka si kaso ko o suma ka di ninnu kelen la bɛɛ lajɛlen ma gambikaw fɛ yen an karamɔgɔ an ye kunnafoni min sɔrɔ jamana kɔ kan o la kumaba dɔ tun ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala bɛn ni kelenya basigi lafiya ala k'o sabati an ka jamanaw ani diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an b'a lɔn k'a fɔ ni ma don dɔ sɔgɔmada to yen don dɔ wuladatigi ɲɛna an dusukun kamikaminen dɔ bi an kanubaba an jɛɲɔgɔn sɛbɛ n'i y'a sɔrɔ ye Adama Ture maliden dɔ nka ale sigilen bɛ jamana kɔ kan Faransi jamana kɔnɔna na Masa Ramani ka latigɛ bolila ale ka furumuso n'i y'a sɔrɔ ye Turelakaw furumuso Madame Ture n'a kana gasa ma Masa Ramani ale minɛ na ka bɛn seliba don yɛrɛ sɔgɔmada ma a kɛra Faransi jamana kɔnɔna na an b'a lɔn k'a fɔ bɔra ni fure ye Faransi ka na Bamakɔ kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma an furumuso in n'an balimamuso a bɛ taa da a dayɔrɔ laban na n'Ala ye dimanche don yira na janaja in bɛna kɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 ɲɛmakɔrɔkaw fɛ yen dixième kun bɛ yɔrɔ kɔrɔ min na n'i sera o yɔrɔ la dɔrɔn i jɔlen to kare ninnu na dama i bɛ maaw ye an balimamuso in ka jɛ ka wuli ka taa da a dayɔrɔ laban na n'a kana an bɛ dugawu kɛ Ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ ka badabada nɔgɔya ka koto nɔgɔya yɛrɛ a y'an kɔ kiti minɛ Ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛ Ala ko nɔgɔya Ala k'anw yɛrɛ ɲɛ k'an da don kɔnɔ diɲɛ bɛ ta i n'an kɔ i n'an ɲɛ yarabi ala n'anw yɛrɛ ta bɛ kɛ waati min na o k'a sɔrɔ ni masa jalakabali tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo